Mhm. Ministri ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ale welelen don CNT jɛkulu fɛ don n'a nataw la min laseli kɛra u ka lajɛ senfɛ avril kalo tile 4 san 2022. Sunkalo ale daminɛna fɛn min ye gazi ye o gɛlɛyalen don kosɛbɛ wa bere dalen don o sɔngɔ kan o de hukumu kɔnɔna na a feerebaga dɔw ye ɲɛfɔli kɛ ni gɛlɛya in yɛrɛ kan. Kɛnɛya ale hukumu kɔnɔna na sumu ale kɛlen bɛ ka maa caman sɛgɛn o de hukumu kɔnɔna na kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ye ɲɛfɔli kɛ ni bana in yɛrɛ kan. Ninnu bɛ tali kɛ an ka su in n'a bakurubaw kan an bɛna dɔ fara minnu kan ka lase aw ma a y'aw bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na. An bɛ segin k'aw fo kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw fɛn bɛ k'an lajɛ nin wagati in na k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin ye an ka kunnafoni waatiw selen an ka bakurubaw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ minisiri ɲɛma Choguel Kokala Mayiga ale kɔni welelen don CNT jɛkulu fɛ don n'a nataw la min kɛra u ka lajɛ senfɛ avril kalo tɛmɛnen tile 4 san 2022. Lajɛ in kɔnɔna na fɛn min ye Colonel Maliki Jaw ye ale y'a jira k'a fɔ ko welena bila Choguel Kokala Mayiga ma walasa a ka se ka ɲɛfɔli kɛ gouvernement yɛrɛ ka baaraw kan o de hukumu kɔnɔna na Umaru Koyita ale ye wulikajɔ kɛ ka se kunnafonidila dɔw ma u ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ka jago ka kɔrɔfɔw lamɛn. Min ye Conseil national de la transition ye ale min kɔni kelen don k'an ka furancɛla fanga ale kɔni Assemblée nationale jɔyɔrɔ ko kɔni k'o fa olu kɔni ka président ale ka discours senfɛ min kɛra u ka san o san avril kalo o session ordinaire o dayɛlɛtɔla senfɛ min fɛ a y'a jira k'a fɔ min ye premier ministre ye yala ale kɔni ka programme d'action gouvernementale baara minnu kɔni kɛrɛnkɛrɛnnen don gouvernement fɛ furancɛla fanga hukumu kɔnɔna na walasa k'olu waleya ko yala o ko bɛ cogo di ko jamanadenw kɔni u bɛ fɛ ka a ko dɔn walima a baara a bɛ cogo min na o hukumu de kɔnɔna na an ye kunnafonidila dɔw ɲininka yala nin ko in kɔni ale bɛ don hukumu jumɛn de kɔnɔna na. CNT ka mois ni session in kɔnɔna na o session min dayɛlɛ sisan o y'a jira k'a fɔ ko don nataw la k'u bɛ na gouvernement ɲɛma n'o ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala ka wele ka na a ɲininka a nalen a sigiko a nako fura ni sisan cɛ a ye min fɔ n'o ye a ka plan d'action ye feuille de route ye ka se ka kuma o kan bawo malidenw yɛrɛ bɛ ka a ɲini ka se k'a dɔn mun de kɛla a kɔnɔ mun de ma se ka kɛ a kɔnɔ donc CNT ɲɛma Maliki Jaw a y'a jira k'a fɔ ko don nataw la u bɛ na premier ministre wele ne ka yeta la fɛn ɲuman don. An bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko CNT membre minnu bɛ yen olu de ye malidenw bɛɛ ka représentant ye olu de bɛ yen alors que an fɛ yɔrɔ min na sisan transition ko nin na mɔgɔ t'a dɔn transition bɛna ban wagati min na exactement parce que chef d'état CEDEAO chef d'état ani Mali autorité ma se ka bɛn fɛn kelen kan min b'a jira k'a fɔ transition bɛna ban wagati jumɛn élection bɛna kɛ wagati jumɛn o bɛ k'o jɔyɔrɔ fa o ye CNT ka gouvernement bɛ ka baara kɛ cogoya min na comme on dit le contrôle de l'action gouvernementale o ye CNT ka mission fondamentale de ye donc a bɛ ka a ka baara de kɛ donc gouvernement bɛ ka baara min kɛ donc CNT mɔgɔw kan ka olu min ye jamanadenw ka ci lasigidenw ye donc olu kan k'a dɔn min bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ voilà c'est pour cela que vraiment o bɛ ka min kɛ o bɛ ka o ka baara de kɛ. A ye volet caman fɔ a kɔnɔ o volet ninnu na ɲininkali bɛna tengu a la yala mun de kɛla a kɔnɔ mun de ma se ka kɛ munna a ma se ka kɛ bon n'i ye ɲininkali ta k'a lajɛ jamanadenw bɛ ka a bila kɔrɔ wɛrɛ la dɔw bɛ ka essayer ka diel créer Maliki Jaw ni premier ministre ni ɲɔgɔn cɛ ne ka yeta la diel ko tɛ k'a fɔ ko Maliki ye bɛ fɛ ka Choguel fɛngɛ tan Choguel non président Maliki Jaw a ka rôle de ye nin ye CNT mɔgɔ ka rôle de ye nin ye. Bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ transition na an filɛ yɔrɔ min na sisan jusqu'à présent bɛnkan ma sɔrɔ Mali ɲɛmɔgɔw ni CEDEAO chef d'état ni ɲɔgɔn cɛ vraiment hali bi an b'a ɲini o fɛ o ka a lajɛ o ka bɛn fɛn dɔ kan pour que maliyɛnw k'a dɔn transition bɛ ban wagati min na élection bɛ kɛ wagati min na vraiment bi bi in na maliyɛnw bɛ fɛ k'o dɔn. K'a ladɔnniya k'a fɔ ko gouvernement kɔni ka nin projet d'action gouvernementale min kɔni ye PAG ye ale kɔni bɛ boli fɛn damadɔw kan i n'a fɔ ka lakana kɔni ko o la sabati ni ko o bonya jamana o kurukara bɛɛ kɔnɔna na politique ko gunkan ale ni
kalafiliko k'olu fɛsɛfɛsɛ ni k'u ɲɛnabɔ kalafiliw min kɔni ye députéw ta ye ale ni président ta k'olu dɔgɔda ale min ye marako ɲuman k'o kɔni lasabati ani min ye ka fɔ ka bɛn olu sɛbɛn k'olu sigi sen kan. Sunkalo kalo ale ye batoli kalo ye nka gɛlɛyaba don jamanaden fanba kan o de hukumu kɔnɔna na dɔgɔkun kelen tɛmɛnin kɔfɛ maaw ye mun de jateminɛ ɲinan sunkalo la maa caman ye ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni ɲina Umu Jakite ale ni Maisa Jalo ka kuma galama na an ka jago ka kɔrɔfɔw lamɛn. Sunkalo ale kɔni ye kalo ye kalo min kɔni ye ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni hinɛ kalo ye nka ni a ta k'a lajɛ bi na Mali kɔnɔna na ni sunkalo ni ale kɔni sera i b'a ye k'a fɔ maliyɛn dɔw olu kɔni bɛ jɔrɔ kosɛbɛ ka sanga ni gɛlɛya caman ye o gɛlɛya ninnu kɔni bɛ se ka tali kɛ an ka minɛnw sɔngɔ dayɛlɛli kan fo ka taa se funteni ale ni kurantigɛ banbali ale ni a ɲɔgɔnna caman ka sanga ni o ye maa caman kɔni y'u ka jateminɛw di ka sanga ni ɲinan sunkalo ye. Bon, ɲinan sunkalo in na ne ye min jateminɛ kɛ ɲinan sunkalo in na kabi ne yɛrɛ bilala Bamakɔ yan kabi n kɛra Abilaye ye fo ka se bi ma ma deli ka ɲinan sunkalo ɲɔgɔn ye ɲɛ na parce que gɛlɛya min b'a kɔnɔ ne yɛrɛ b'a dɔn balo tɛ se ka san foyi kelen tɛ yen k'a fɔ k'an bɛ se ka min san hɛrɛ kɔnɔna na a tɛ yen o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen jiko ye problème ye kuranko fana ye problème ye bon su ni tile yɛrɛ adamadenw ni degunnen don hɛrɛ yɛrɛ t'an bolo n'u bɛ solution sɔrɔ u ka solution sɔrɔ u ka baloko in k'o ɲɛɲini dɔ ka bɔ a la quoi ni dɔ ma bɔ baloko in na vraiment ne ɲɛ tɛ foyi la bon kuranko problème fana a bɛ ka tasuma wuli an ka so la ne yɛrɛ ka yirinto bɛ jeni na bon ne y'a sɔrɔ ko ne tun tɛ ne yɔrɔ ka jan a tun bɛ n ka hali n ka so kɔnɔ denmisɛnninw a tun b'u minɛ. Ɲinan sunkalo an b'a latanu mais minɛn de gɛlɛyara sukaro bɛ 120 na malo fana gɛlɛyara mais tiɲɛ la ne famana ka malo bɔra san kɔni n t'a da dɔn fɛn caman gɛlɛyara funtɛni kɔni kile wari dɔ la a bɛ funtɛni bɛ kɛ wari dɔ la funtɛni tigɛ kuran tigɛ o ka jugu n'a bɛ yen kuran bɛ tigɛ waati bɛɛ ji yɛrɛ u y'a fara ka tile dama dama mais sisan kɔni ji ma tigɛ fɔlɔ. Bon ne yɛrɛ jateminɛ min kɛ ɲinan sunkalo ko la a tun ma dogo mɔgɔ si la maliyɛn yɛrɛ bɛɛ b'a kalama tile farinya tile b'an kan tiɲɛ yɛrɛ le fana kurantigɛ b'an kan fɛnw prix ka gɛlɛn fana bon ne bɛ se k'o de fɔ quoi kurantigɛ in yɛrɛ de y'a la fanba yɛrɛ yɛrɛ ye quoi funteni b'an na o fana o bɛ ka tila ka kuran tigɛ an na fana baara yɛrɛ fanbaw yɛrɛ tila bɛɛ bɛ kɛ kuran de la connexion bɛ kɛ kuran an bɛ feerew kɛ vente en ligne kan surtout an minnu ye commerçant ye an minnu ka baara yɛrɛ fanba bɛɛ bɛ vente en ligne kan a degun ka bon quoi tiɲɛ yɛrɛ la. Bon ɲinan sunkalo gɛlɛya yɛrɛ mun ye bon anw ne feerekɛla ye bon sisan sugu tɛ yen sugu jɔlen don sisan yɛrɛ de bon en même temps fana gɛlɛyaba mun fana bɛ yen o ye kurantigɛ ye kuran ka tigɛ tilegan fɛ o bɛ se ka bɛn mais sufɛ kurantigɛ fana o ma nɔgɔn dɛ n'i sunnen don i sɛgɛnnen don i ka k'i reposer mais n'i taara so dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ kuran yɛrɛ tɛ yen o bɛ ka ne yɛrɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka kuranko in ala ka a nɔgɔya dɛ kɔntɛ a ma nɔgɔn dɛ. Hakilina jiginna ni a ta k'a lajɛ ni gɛlɛya ninnu kɔni bɛ Mali kan a bɛ san caman bɔ wa ni a ta k'a lajɛ a gɛlɛya ninnu a fanga de bɛ ka bonya an ka jamana kɔnɔna na ka sanga ni o ye ni gɛlɛya ninnu bɛɛ kɔni kɔfɛ maa caman kɔni ye a yirana k'a fɔ ko kurantigɛ banbali kelen bɛ jɔrɔnakoba ye kosɛbɛ maliyɛnw bolo bi na. Hali bi sunkalo ale hukumu kɔnɔna na ni sunkalo daminɛ na fɛn min ye gazi ye ale gɛlɛyalen don kosɛbɛ wa bere dalen don o sɔngɔ kan o de hukumu kɔnɔna na fɛn min ye a feerebaga dɔw fo ka fara a baarakɛbaga dɔw kan olu kɔni ye ɲɛfɔli kɛ an ka kunnafoni na Julien Jakite ale ni Sɛki Kulubali ka kuma galama na an ka jago ka kɔrɔfɔw lamɛn. Ni an ka jamana ta k'a lajɛ ni sangada laban ninnu na gɛlɛya caman bɛ an ka jamana kan ka fara ɲɛngilibere kan ka bɔ CEDEAO yɔrɔ kabini ni janvier kalo tile 9 gɛlɛya kɔni b'a la ka warakata malidenw kan fɛn min kɔni ye sugu ye ale gɛlɛyalen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minɛn minnu bɛ bɔ kɔ kan ka se an ma yan nɔ n'i ye gazi baara ta k'a lajɛ ko jamana ale tun bɛ dɛmɛ don gazi feereliko la an ka jamana kɔnɔna na bawo ni tun ye a sɔngɔ ta k'a lajɛ murumuru tun bɛ a jɛn 500 la gazi baarakɛlaw kɔni ye a jira k'a fɔ ko ETA ale kɔni ye a dɛmɛ ɲɔngiri fɔlɔ ni o de bɛ ka kɛ ni sababu ye ka gazi ale sɔngɔ yɛlɛ feerekɛlaw olu bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye u hakilinata kan ni gɛlɛya in kun kan gazi feere kɛ dividende na yan a bɛɛ san 30 bɔ i y'a faamu
depuis an bɛ gasi Sénégal gasi an bɛ marché na n'o ye fo ka na Total Mali an b'a ta ye i y'a faamu gasi ko bɛ cogoya min na contrat de b'o ni gouvernement cɛ suspension bon maintenant gouvernement bɛ prix di sa a y'a to na an bɛ nin sara aw ye bon il paraît que wari nana ka na caya bon u nana ka na réclamation kɛ gouvernement la yɔrɔ koronnen don sisan maintenant k'an ma foyi ye a y'an kɔnɔ an bɛ a ka wari banna an b'a sara nin waati masina ou bien a y'an kɔnɔ waati koronnen don o ma fɔ an dun ka juru b'aw la depuis mɔgɔ y'a kɛ sisan prix min ka d'u ye o b'a d'u la sinon cycle bɛ recharger 600 i bɛ dɔ sɔrɔ a la mais n'i y'a ye o ka taa 1800 na dun il y a pas de prix fixé voilà o de kosɔn gasi ko gɛlɛyara voilà nin tɛ Amar ko ye dɛ nin an yɛrɛ ka ko ye gasi ji bɛ yan gasi ji bɛ yan mais gouvernement m'i jɔ a jɔyɔrɔ gasi nali ka gɛlɛn sisan quoi parce que frontière datugulen mun kɛra a donni gɛlɛyara wa u tɛ ka bɛn a la fɛnɛ quoi par exemple dépotigiw ni détaillants tɛ ka bɛn a la olu bɛ prix mun di anw ma par exemple sa u b'an ka gazi di 900 bon dɔw fana bɛ tila ka na anw ɲininka yan nɔ ko 500 ni 600 ni 80 n'i m'a di o la dɔrɔn u bɛ tila ka ko b'i minɛ quoi hali n'a bɛ yen nɔ a prix ye 1000 de ye quoi. Hami ko caman bɛ malidenw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sunkaloba in ale daminɛli la ka d'a kan feerefɛnw ale sɔngɔ yɛlɛnna kosɛbɛ. Gazi ka gɛlɛn dɛ surtout sunkalo in yɛrɛ la o y'an ka jamana yɛrɛ taabolo ye n'a fɔra ko sunkalo dɔrɔn o ye k'a monter de olu fɛ kɔni i y'a faamuya sɔni sunkalo kun ka don gazi kun ye 2000 ani 200 i y'a faamuya fɔlɔfɔlɔ la a sɔni sunkalo kun ka don 2000 ni 200 de kun don ou bien sɔni sunkalo fana cɛ n'i kun ye 2000 d'u ma u bɛ 300 segin i ma mais sisan sunkalo yɛlɛnna dɔrɔn u ye 200 fara kan dɔw yɛrɛ ta 2000 ni 300 gazi yɛlɛnna yɛrɛ de a yɛlɛnna ka yɛ fo ka taa fɔ awɔ kumaba yɛrɛ sɔni sunkalo kun ka don fitinin kun bɛ charger 1000 o don na muso ma fi jɔlen sisan sa k'ale y'a ta charger kun 1000 fitinin yɛrɛ 1000 kumaba yɛrɛ 2000 ni 100. Gɛlɛya ale kɔni ɲɛɲalen don kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na nka o ye fɛn ye jamana kɔnɔdenw b'a la ka min kun kama an b'a ɲini ɲɛmaw fɛ u ka kɔfilɛli kɛ walasa nɔgɔya bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na feerefɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la gaziko ta fanfɛ. O kunnafoni ne bɛ taa n'a ye an ka jamana marabolo kunnafoniyaw la minnu bɛna walawala Fatumata Tarawele fɛ an ka jɛn ka bi sɔrɔlenw lajɛ. Aw bisimila an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. An b'a daminɛ ni kayikaw fɛ yen. Furaji dɔ jɔra min dira walila musow ma yaasa u na se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogo min na nakɔ sɛnɛ ale bunakun kan. Waleya min ni a kelen filɛ nin ye baɲumankɛtɔn fɛ min bɛ wele ko ONG Stop Sahel. An bɛ taa Sikasokaw fɛ kɛnɛyaso tali nafa. O de kun ye lajɛrɛ dɔ babu sen ye min kɛra kuri yoroso ale sɛrikili la baara min a kɛra ka sanga ni avili kalo tile 7 san 2022 musolaka 100 kɔ bɔɲɔnko o le sen yera a lajɛrɛw la a kun de kun bɛ tali kɛ yaasa musolakaw olu kɔni bɛ se ka taa cogo min na dɔgɔtɔrɔsow la ni ka taa u ka peseliw kɛ fo ka taa se jiginniw ma ani fana denmisɛnninw ka bolociw u bɛ se ka olu bɛɛ matarafa cogo min na nin don kelen in labɛnna minisiriso fɛ min sigilen bɛ muso den ani denbaya kama ale ni baɲumankɛtɔn dɔ k'a bolodi ɲɔgɔnma sababu min bɛ wele ko ISRAD kɛnɛya sinsinwale ka kunnafoni kuncɛ an bɛ taa Tɔnbukutukaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an sɔngo ale sɛrikili la minisima ale ni jama ka forobadanatɔ maaw ye lajɛrɛ dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o bɛ tali kɛ musolakaw fo ka taa se cɛlakaw ma ani maa minnu ye u sigiyɔrɔw bila tasala dugu kɔnɔ a kun de kun ye yaasa ka hakilina falen kɛ ni dugudenw ye yaasa maa minnu kɔni u sigiyɔrɔw bila ka sabu ka gɛlɛyaw ye ka olu ka lahalaw ka olu cogo dɔn o bɛ dan sigi an ka bi marabolo kɔnɔ kibaruw la. O kunnafoniw tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ kɛnɛya ale hukumu kɔnɔna na sumu ale ye bana ye min bɛ ɲin sɔgɔ min kɛlen bɛ ka maa caman sɛgɛn sumu yɛrɛ bɛ kunbɛn cogo di o de hukumu kɔnɔna na an ka kunnafoni na Julien Jakite ale ni Umu Kone olu ye wuli ka jɔ kɛ ka se kɛnɛya tigilamɔgɔ dɔ ma a ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ka jɛ k'a ka kɔrɔfɔw lamɛn. Kari dentaire ni ale kɔni ye bana ye min bɛ nin bana ka ale kofɔ tagabolo jumɛn de kan ka ta yaasa ka nin bana kofɔlen ka ale kunbɛn an sera Dr Ibrahima Tero ma ni ale nin furakɛla ye a bɛ ɲɛfɔli ka ɲɛ. Ko adressé denmansaw la ani dutigiw la k'a fɔ
u ka denw ka sugurumafɛn ninnu u ko olu dili u ka a nɛmɛ o ye kelen ye. Filanan ye min ye fana donc u k'u ka dako kɔlɔsi fana u ka se k'u dako k'a jɛ sɔgɔma ani sufɛ. Donc o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana u ka na n'u ye dentiste fɛ yen nɔ donc san kɔnɔ siɲɛ 2 donc kalo 6 u ka na n'u ye pour que u dakɔnɔna bɛ lajɛ k'a lajɛ vraiment n'a y'a sɔrɔ u bɛ fɛ ka kari kɛ. Jelikan bɛ kɛ min ye kari dentaire ye bana min ni a négligelen don Mali la kosɛbɛ, a négligelen don Mali kɔnɔ yan kosɛbɛ. Ni ko n ka négligelen don vous allez voir que mɔgɔw ti a jate bana ye min bɛ se ka dégâts ba causer alors que a bɛ o fɛn ninnu kɔfɛ a bɛ se ka problème causer hali a bɛ se k'a tigi ka diɲɛnatigɛ yɛrɛ a bɛ se k'o menacer. Donc an bɛ se ka fɛn minnu fɔ kumakan laban na ani ladilikan na an b'a fɔ denmansaw ɲɛna vraiment u k'u hakili to denw na u k'u kɔlɔsi ka bɔ ni bana ninnu tɔɔrɔ ma parce que kari dentaire fana filɛ nin ye a bɛ taa se yɔrɔ dɔ la a bɛ ɲi cadre bila a bɛna don sogobuw la a bɛ daw funu a dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ commencer ka da kɔnɔna fɛn dɔw atteint donc par complication donc n'olu kɛra dɔrɔn ça peut poser trop de problèmes. Donc an b'a f'u ɲɛna u k'a lajɛ u ka denmisɛnninw lajɛ wagati minnu na n'u bɛ da u k'u dako n'u wulila sɔgɔma u k'u dako en même temps u ka sukɔrɔmafɛn di ninnu comme j'ai si bien dit u ka dɔ bɔ olu la donc n'o kɛra hakili la caman kan ka se ka bɔ a la. Ka kɛ ni nin bana in ale ye gɛlɛyaw ye docteur kɔni ye weleweleda bila ka ɲɛsin an ka jamana ale ɲɛmaaw ma yaasa u bɛ se ka u hakili to an ka jamana togodalaw la sabula a kɔni a yira k'a fɔ ni togodala kofɔlen minnu filɛ nin kɔni sabula ni furakɛyɔrɔ kɔni tɛ nin ma kofɔlen ninnu bolo fo ka taa se wa minɛn t'u bolo min bɛ se k'a to u bɛ se ka taa u ɲiw lajɛ sanga ani a ka waati bɛɛ lajɛlen na. O kɔfɛ a ye weleweleda bila bɛɛ lajɛlen ka se ka i janto i ɲiw na yaasa an bɛ kisi kari dentaire ale ma. O kunnafoni bɛ taa n'a ye an ka jamana kɔkan kunnafoniw na minnu bɛna walawala Penda Sidi bɛ fɛ an ka jɛgɛ a ka sɔrɔ olu lajɛ. Nigérikaw fɛ yen nɔ u ka maaba 30 bɔɲɔgɔnko olu de minɛna k'u datugu k'a sababuya kɛ sɔmi kelen n'u k'a fɔ k'u ye wari ŋanamu fo ka taa se ka dangarikɛ maninfin dɔw la. Niger jamana ɲɛma Mohamed Bazoum ale de ɲɛfɔli kɛ ni minɛni kan karidon a ka bɔlɔlɔ sanfɛ Twitter nka hali bi ɲɛfɔli jɔnjɔn ma kɛ maa minnu minɛna olu kan. Centrafrique jamana kɔnɔna na tasuma dɔ wulila olu ka bɔlɔntantɛrɛ kan n'a bɛ f'o ma ko Stade Omnisport Bangi dugu kɔnɔna na u ka faaba la. Ni bɔlɔntantɛrɛ in kun y'u ka terrain kɔrɔba dɔ de ye min kɔnɔna na ɲɛnajɛ wɛrɛw bɛ kɛ mun tɛ bɔlɔntan dɔrɔn ye. A yirala k'a fɔ ko maa ma bɔnna a nin na k'a sababuya kɛ tasuma in ye nka u ka minɛn caman de tiɲɛna. Nations Unies maaw ka fintigilaka minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko MINUSCA olu ka pompiers olu taara ni ka tasuma in faga yaasa ka dɔ bɔ minɛn tiɲɛtaw la. Nigériakaw fɛ yen nɔ u ka dugu dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ f'o ma ko Plateau binganiwale juguba dɔ kɛra yen nɔ a yirala k'a fɔ ko maa 50 bɔɲɔgɔnko k'olu de fagara ni ka maa 15 bɔɲɔgɔnko k'olu minɛ ka taa n'u ye. Ko in daminɛra karidon de wagati min na bamanciw donna moto la village naaninan Kana dugu kɔnɔna na wa maramafɛn caman kun b'u bolo u ye cɛw musow fo ka taa se denw ma ale ni baganw k'olu minɛ ni ka sow ale ni feerefɛnw k'olu ci ni ka tasuma don olu la. U ka gouverneur ka laseliden y'a yira k'a fɔ ko maa caman bɔnɛna nin na ni waleyajugu in senfɛ nka a ma ɲɛfɔli kɛ maa hakɛya jɔnjɔn kan. Afrique du Sud jamana ɲɛmakɔrɔ Jacob Zuma ale ka kiiri mun kun kan ka kɛ tɛnɛndon avril kalo tile 11 na k'a sababuya kɛ yuruguyurugu ye o bɔra a ma bawo ni cɛ in ma taa tribunal la a don wa y'a yira k'a fɔ k'a kun ye bana de. Seere minnu kun kan ka lamɛn ni kiiri kan olu tagara tribunal la nka jamana ɲɛmakɔrɔ in ma ye. Jacob Zuma ale kan ka lamɛn bawo ale kan ka kiiri 16 de kan mun cɛ ma yuruguyurugu b'a la. Kiiri ninnu kɔnɔna na fɛnɛ sɔrɔdasi minɛn dɔ sanni san 1999 na Faransikaw ka cɛkɛda dɔ fɛ o sen b'a la. O waati la Jacob Zuma ale kun ye jamana ɲɛma ka dankan de n'a bɛ f'o ma ko vice président Sud-Afrique jamana kɔnɔna na. An segin na an ka jamana kunnafoni na farikolo ɲɛnajɛ ale binanw ka kunnafoni kuncɛ la Coupe du Mali tako 61 hukumu kɔnɔna na joli b'a ase ale ni l'AS Douanes ye ɲɔgɔn sɔrɔ min kɛra 3-0 ye min yɛrɛ baaraw kɛra kari tɛmɛnen walasa se ka faamali jɔnjɔn sɔrɔ la Modibo Sisoko ale ni Kayatu Bagayogo an ka jɛkulu ka sɔrɔ olu lajɛ.
Anga jamana jonjoba no coupe du Mali sa ale fene baro be sela chemne kenema wori hukumu ngona sa quart de finale la Joliba ase ale kungale no ga AS Douane de Sikasso bisimila na nyonga so takala mbay ka foko ame wati mne ko sisan agilale no don AS Douane ma ula hukumu be fe ka coupe du Mali ke boda do nga Joliba fene be fe ka sibu na damara bege chugum na nyene saison be se ka tayoro janga te saison te meninka tago folo bala wala sa be wuli ga jo ke ka bagabagalu ke nga ushite na sa ka chelidu amata sangala fiabula no jabe flani bila fu ani fu tago flana baraw damne ne yele malun kelen sa Joliba asere don to go be nya tolongo nana wona dolanta ka kuta e ka bagabagali chamange obena nyobolo wona labanga seba nyana masura sabani kanangolo Joliba se cholo be soro ka do baru sanugo fe Amadou Soumaré fakata se Amidou Sinayogoma nyoko soro kunchele ansara digirin karamo fakata se dolantana domo yenye foli kan donc à un moment donné la faille de temps que on a pu faire vous au niveau des yeux c'est pour que am se ga gagner tout parce que nous au niveau des yeux c'est pas qui va le faire à leur place maintenant jouer supporter ou jouer au lieu de quand jouer au lieu de quand bido au lieu de quand gagner au lieu de quand je pense qu'ils ont le message a bien passé et à la lendemain on a pu marquer 3 buts et je pense que c'est l'essentiel. On est fait avec ces demi-finales là donc le barrage est donc on a essayé ça m'a d'offre en accès là pour gagner ces finales bita kera ka ban donc on a mis au ko on a prochaine journée fait préparer demi-finale bon de là la ligne fin finale coupe du Mali en championnat Asdiane kuma de la quart de finale donc il y a c'est pro aussi la ligne kuma ka ta demi-finale là nala la tianga de yorla ni toala ko ni nga gelambo championnat ko comme en position na yorla amba essayer ko wala la pour que la bonne ça va na parce que vu la première mi-temps ay bolon j'ai égal que ni Joliba bon deuxième mi-temps ay dina terme match na la position na Ninjabi mega sababu ka Joliba ase ke ka tike soro ka taga demi-finale kene ka ame se ka foko nyine coupe du Mali a demi-finale fena tableau nyene mamba karaka tomba obe na nyogon soro an famana ko nyogon no be taliga stade Malien Bamako Joliba ase la le Bamako foka taga se binga FC manala re la finaliste malere salon kunnafoni ne be dan sigi an ka su na kunnafoni na an ka wuli ka jɔ n'an ka cɛsiri kunnafoni jɛlen minnu sɔrɔ ka di aw ma olu le kun ye ne an tɛ a ka don o don kanu na ala ka sunkalo tɛmɛ ko ɲuman di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ